assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw, diɲɛ magobatigiw, jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. Ni siraba kumakan daminɛnen an ka foli ni tanuni bɛ aw ye. Jɛmukan in tɛ fɔ aw minnu kɔ. An tɛ ɲinɛ an ka sponsor kɔ. Assurance lafiya olu minnu sɔnna k'an dɛmɛ nin baara in kɔnɔna la. Bi aw ka jɛmukan na an sera an ka cɛkɔrɔba dɔ ma. Mɔgɔ ŋaniya ɲumantigi don. A y'a kanu ka fɛn ɲɛfɔ aw ye fɛn mun nafa bɛ se ka se aw ma. Ka d'a kan jɛmukan in komi aw b'a dɔn jɛmukan in ka laɲini tɛ foyi ye bolimafɛn bolila ani bolimafɛn u bɛ se ka lafiya cogo min na. Donc bolimafɛn ɲacogo ɲuman ani bolimafɛn bolila ka accident balili an bɛ jɛmukan in bɛ bolila o de kan. O la an sera Bubakari Geyi ma bi Lafiyabugu a y'a kanu ka fɛn dɔ ɲɛfɔ bolimafɛntigiw ye mun bɛna k'u ma sababu ɲuman ye ka d'a kan ale ka faamuyali cogo la mobili tiɲɛni kun caman bɛ bɔ o la moteur tiɲɛni kun caman bɛ bɔ o fɛn la. Donc a bɛna da don a la k'a ɲɛfɔ hakili la a bɛna kɛ sababu ɲuman ye aw ma aw ka mobiliw minɛ ka ɲɛ aw ka mobiliw défaut dɔn. Baka an sɔgɔma. Assalamu alaikum. Malien ke man muso wa cɛkɔrɔba denmisɛnnin n b'a bɛɛ fo ni silamɛya foli n'a assalamu alaikum. Sera ne Bakari Geyi ne yɛrɛ tɛ dilanna ye n bɛ Lafiyabugu Kuluju la. I y'a yira k'a fɔ ko i bɛ degun dɔ dɔn bolimafɛnw kan kosɛbɛ ni o bɛ bɔ moteur tiɲɛni na. Donc i bɛ n'i da don a la k'a ɲɛfɔ lajɛlikɛlaw ye walasa o degun bɛ kɛ bolimafɛnw kan u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la u ka se ka degun in kunbɛn ani ka se ka degun in minɛ cogo ɲɛ. Moteur ko bɛɛ a bɛɛ ju radiateur ye. Ni radiateur ka ɲi tu n'as aucun problème sur le moteur. N'ale ti baara kɛ batterie dynamo démarreur injecteur bougie chauffage pompe à eau injecteur a tɛ jeni bougie chauffage ti ban. Ni y'a ti ba ka baara kɛ ale ni pompe de baara kɛ ɲɔgɔn pompe ti ban pompe bɛ sanni mobili a bɛ taa fili a ti ban ni y'a ti ba ka baara kɛ. Donc n'i y'a faamu i bɛ fɛ k'a fɔ mobili moteur tiɲɛni kunba bɛ bɔ radiateur kolon de la. Donc ni radiateur ma ɲi o de bɛ na n'o ye i ko ni radiateur ma ɲi a bɛ degun minnu se mobili ma i da ser'o ma. Maintenant radiateur mun de bɛ na ni radiateur yɛrɛ tiɲɛni ye. Mun bɛ na ni radiateur ti tiɲɛ o a ti ban radiateur ti ban dilancogo de don. Mobili radiateur tɛ kelen ye a ti ban fewu mobili sanni mobili radiateur ka taa fili a ti ban. A y'a faamu wa radiateur une fois par an ni janvier février mars sera avril radiateur bɔ k'a di mɔgɔ ma min b'a dɔn a k'a ko n'a y'a ko walahi mobili bɛ se ka moteur bɛ se ka san mugan kɛ mɔgɔ ti k'a la. A y'a faamu wa parce que samiyɛ fɛ bɔgɔju ni ɲamanɲamanw bɛ don a la ni janvier février i b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min b'a dɔn. Société caman bɛ yen b'u ka baara kɛ mais n'u faamana ɲɔgɔn ma k'a da ko dɔw kan. Arrêtez sur le poumon du moteur sur le refroidi du moteur a kelen a bɛ baara fila de kɛ
bon ba fa ma ko arrêter mo li ni mo ko ka do ko ka bele ba kala tiante mo feni mi ani mi mbo e bo ko bola ko ka bele la tiante parce que Serengili min be débouchar min be ka caractère tio Serengili mo ke benata do Malion aya jatimna ma kama be do ratela ta do ratel be barami ga na be mo mi ta do na le may be démarrer fa dynamo démarrer bouge chauffeur pompe allemand à trop de batterie qui ban feu ni batterie baka baraka parce que les courant blanc na courant blanc kana automatiquement jilambe courant sur batterie fa circuit be baka courant sur normal là donc ni courant mi mena mi me no ka do batterie be fa anan lui de moteur enfant fait et ben mon blé il faut tu ne ka mulika gire abe consomme abe du radiateur et ben kamini ko fontaine bika e ka jatemno fontaine tika mais ni ay fontaine bika c'est ko de no ka ba fo Dakar température normalement c'est 70 à tête mon café ni fontaine ga na ta 4 te sauvage est-ce qu'il y a femme na abra ni tele ga bele ko tula bon abe yele na bra ko tula bi jikano la depuis boy mobile de ce défaut de terre et ben moli bola fi fontaine bika ajoute faut arrêter de battre bon chaque marakel fontaine de bo fa ni moteur be tulmi na be franchement so wala moteur be sam bisabaka wala mo atikala mais je recommande une fois par an à bébé canette graphique net ma ça on va bébé nettoyer et afama ay akil to radiateur là beti ça te dana koy mi ma de ko ta ro de la cale spécial radiateur non ni kama mo be ñu fa abe sam bisaba bobi abe ñu ka pa ko radiateur de reflet mi sem na nya be mina o kama tadi so c'est kama dafule na be djé mo lu ka défaut de radiateur qui barake adombo tado ati gibango abena débouchage de l'eau al molu mangania mena ti baraka mbafi radiateur si tu nina na ka dango e chauffeur mbabuli iba bulia aba kilowati mbafi ni wati abeninga fule ba mo pele bin den jode e me ngo e be moli buli est ce que ne ba fo vite ni visite do depuis ba 4e do 3e do 4e do ka 5e do ayi nyugo ya yo ka 4e do ayi nyugo c'est le défaut des radiateurs ngamuli ka gidinde abe ko abe juni arajisa de ni ngai wala iba fu kalungu ko chekman rakleti fa wallahi meni fu wala we iga kuma la ya ira ka fa ali mobili ga tulumi o fana jube bo radiateur la mune bina no so fa débarquer quoi na bi chauffeur l'obligateur chekman racler abo fa na en fa da bi tulumi est-ce ya fama moli ko be ba le na le kanje ngi ba fo ikeka mote tete wallahi mote re enfant ko di bon pompe min fle wodi bi tribune wodi bi jibla katakana bon no ta ka baraka do ibati kula dola attention ubi bi ta di faire wa de nettoyer nous nettoyer kana di wa fo tiens ne ka moli bi se faire bi de mais ba sur pompe tribune kana ni tribune kana ka ba attention ka baraka e ta de la ay gardi ko amanya non arrêtez ta baraka ube ba fa e kan yitri aka ko de mo di arrêter ko ka do ko beli ba kala ube de ko la ngati mo li ni mimora kuma laban jumɛn ani wele kan jumɛn b'i bolo ka essayer bolimafɛntigiw ma peut-être mɔgɔ bɛ se ka erreur kɔni kɛ a bɛ se ka fiti bɛ se ka bila a la o bɛ se ka kɛ mɔgɔ bolo deux fois la o bɛ kɛ mais ka ban pewu non arrêtez ti ban wala a ti da a minɛnw de b'a kama i ko k'a dilan n'i y'o dilan a banna o n b'a f'i ye cogo min na voilà merci. Foyi de bɛ n bolo sirabakan kasara kan Bamakɔ siraba n bɛ tila ka ɲini Togola fɛ n ye n ka jamiya fana fasada ni n bɛ se k'o fana don a kɔnɔna na ok ala k'an bɛ sababa ma ne ka kɛrɛfɛ jurutigi n terikɛ n'i bɛ fɛ ka kabako bogotiginin ye n terikɛ n'i bɛ fɛ ka kabako bogotiginin ye a cɛ ɲumanba kunsigijanba a fari nugulen kana taa chinois ka dɛnɛ koko lajɛ Babylone olu ka nakɔ foro gulonnen i b'o sɛgɛ gulonnen sɛsulu sanfɛ kana t'o lajɛ musulusu ka sɛbɛ musulusu ka sɛlɛ kana t'o lajɛ Égypte olu ka bugu la hawtaba in kana t'o lajɛ kana kabakoyaw la cɛkɔrɔba min y'i pa sen kelen kan ka dɔn kɛ a san 90 seli wagati selen k'i sigi ka seli kana kabakoyaw la bogotigini san 16 ka mɔden b'a bolo
kana kabakoyaw la n'i bɛ fɛ ka kabako kisɛ cilen ka bɔ a fara kɔnɔ e ka taa Bamaɲare sirabadaw la. Bamaɲare sirabada kan ɲɛfiyɛntɔ bɛ mankan ci ka mankan ci k'ale ka pɛrɛmu de b'a bolo. Bamaɲare sirabada kan finitigi b'i minɛ k'i funu i k'o tori bɛ kasi la o tɛmɛbaga k'o ye sariya labato. Bamaɲare sirabada kan bɛɛ b'a la k'i jangamu taama i k'o segukaw ka da Mɔnzɔn Jara. Bamaɲare sirabada kan jotigi ko k'ale de ta don jalakitigi ko k'ale de ta don ja dɛrɛsi dɔw n'u cɛla kɔnɔ bɛ ka mɔgɔw bila accident kan. Bamaɲare sirabada kan suta mobili ani pompier tigi ye accident kɛ ka ɲɔgɔn tu i n'a fɔ an ka seliba sagajigiw. Bamaɲare sirabada kan para ɲɛ kelen ŋwara ɲɛ kelen para ɲɛ kelen ŋwara ɲɛ kelen Ɲamakɔrɔ ne yɛrɛ de y'a ye fe kɛlen don k'i tɛgɛ da gendarme couché kama na nka n'a ta bɛɛ accident bɛ ka kɛ. Bamaɲare sirabada kan sirabaw b'u waso ɲɔgɔn na ni jolibɔn de ye. Dawudabugu sirafara ne ye mɔgɔ 5 de daji bi. Jelibugu siraba ne ye mɔgɔ 90 de daji bi. Kati sira la Samɛ sira jɛngɛjɛngɛlen ne ye mɔgɔ 15 de faga bi. Kalaban 30 mètres a to tantɔ ne ye mɔgɔ 18 de daji. Bamaɲare sirabada kan fejeni ye ɲɛɛlɛn de ye. Bamaɲare sirabada kan yɛrɛkɔlɔsi o de ye fandɔnbaliya ye ka d'a kan hali assurances sula kunun dalilu assurances y'o sɔrɔ o tuma la fɛ an ka gosi a kun. Terikɛ ne b'i ladi Bamaɲare n'a siraba ko la n b'i ladi Serifula olu ka jɛmukan min bɛ tali kɛ sirabanko kan o k'i teri ye ni bɛnba ko i k'a fɔ ko pɔnpɔnpɔn i jɔ kɛrɛfɛ dɛ yatimadenw kana na caya. Bamaɲare sirabada kan i kɔlɔsi sotaramantigi kiniyanfa la n'o tɛ i bɛ taa lahara. Bamaɲare sirabada kan i yɛrɛ kɔlɔsi fa jakarta ala wazni laharta. Mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ mobili boli a dabɔra pour que i ka se yɔrɔ la joona. Donc samiyɛ kɔnɔna na sanji yɛrɛ kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ko caman b'a la parce que n'i ye jateminɛ kɛ anw ka mobili a 100 o 100 la i bɛ taa sɔrɔ an bɛ mobili kɔrɔw de san ka na n'u ye a caman tɛ kuraw ye. Donc o kɔnɔna na mobili boli la i bɛ taa sɔrɔ mobili bolila de ɲɛ kan ka sira ye. Donc ni san nana i b'a ye mobili kɔnɔna funteni bɛ kɛ parce que mɔgɔ si tɛ sɔn n'i ka vitre ni sanji bɛ ka na i bɛ mobili vitre yɛlɛ pour que i ka se ka ji ka n'i sɔrɔ i kana ɲigin. Mais o kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ funteni bonya bɛ bonya mobili kɔnɔ surtout climatisation tɛ mobili minnu kɔnɔ n'u tɛ clim t'a la i bɛ taa sɔrɔ chaleur bɛ dama tɛmɛ. Donc o funteni min bɛ kɛ mobili kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ka mobili pare-brise wɔsi bugu bɛ da la kɔnɔna na e tɛ yeli kɛ. Bon i bɛ a ye hali n'a sɔrɔ essuie-glace ka ɲi min bɛ ji jɔsi ka bɔ vitre la o bɛ kɔkan de o bɛ se ka kɔkan ji jɔsi mais kɔnɔna min ni bugu b'o la e tɛ se k'o kɛ mais système dɔ bɛ mobili la i bɛ taa sɔrɔ o bɛ vitre in ja de bouton dɔ bɛ mobili tila bɛɛ a b'a bɛɛ la presque fo ni min ta tiɲɛnen don i bɛ taa sɔrɔ o ye sèche vitre ye i b'a boutonnin ye i b'a a digi n'i y'o digi dɔrɔn i b'a ye a bɛ vitre chauffer a bɛ ja. Maintenant ni min ta o yɔrɔ man ɲi i b'i gɛlɛya i k'i ka vitre lajigin pour que fiɲɛ ka don vitre ka ja. N'i b'a dɔn o si tɛ se ka ɲa i jɔ i ka serviette dɔ ɲini i k'a susa pour que i ka yeli kɛ parce que n'i y'a mɛn chauffeur kɔni ɲɛ de don mais ne ɲɛ tɛ fɛn na e bɛ ka taa ten tɔ a kɛra sufɛla ye peut-être que hali mobili dɔ bɛ na i ni croisement sen fɛ mobili dɔ bɛ a essayer k'a ka yelenw tasumaw mɛnɛ cogo dɔ la dɔrɔn i b'a ye o bɛ jɔ i ɲɛ kan dɔrɔn i bɛ sira bila wali i b'i ɲɛsin o la. Donc il faut que mɔgɔw ka o yɔrɔ ninnu faamu samiyɛla mobili boli la a ko ma nɔgɔn u k'u ka essuie-glace fana balayer u ka u falen. Bon dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ u ka foire n'u y'u ka fɛnw k'a la i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka projecteur n'a mɛnɛna feu de croisement bɛ kɛ komi feu de route o bɛ yɛlɛ sanfɛ wala a bɛ yɛrɛkɛ a tɛ sira ye ka ɲa. Donc samiyɛ fana mana far'o kan i b'a ye dɔ bɛ far'o kan parce que essuie-glace tɛ
caman ka projecteur la pour que k'o verre jɔsi donc sanji min bɛ da o kan a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ yelen yɛrɛ ka intensité la donc foire yelen a bɛ a jigin kosɛbɛ kosɛbɛ donc o bɛ kɛ sababuya ye i mago bɛ yelen min na pour que i ka se k'i ka sira ye i t'o ye donc n bɛ min fɔ dɔrɔn il faut que mɔgɔw ka samiyɛla mobili boli ni san bɛ ka na n'u ma ɲa k'a fɔ k'u tɛ se ka jɔ kɔni u ka taa dɔɔni dɔɔni o dɔrɔn de ɲuman don. Sherifula tele lajɛbagaw hakili la a ye caman faamu ani an ka cɛkɔrɔba ɲuman tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Guèye a ye hakilina ɲuman sɔrɔ k'a fɔ a bɛ mobiliw ka degun caman dɔn mobili tiɲɛni caman kun bɛ bɔ radiateur de la ale ye radiateur dilanna ye a y'a kanu k'o ɲɛfɔ lajɛbagaw ye walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ aw ka mobili tuma dɔ la a b'a miiri k'a fɔ a tiɲɛnen don ka se yɔrɔ dɔ ma k'a sɔrɔ a kun ye radiateur de ye aw ka hakili to aw ka radiateurw la bi aw ka jɛmukan tun b'o de kan hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu. Assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ.